n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Kidali kunu an tun bɛ Paris maliyɛn caman y'a ɲininka k'olu ma foyi faamu Kidali ko la n bɛ min fɔ maliyɛndenw ye Kidali kɛra Mali ta ye Kidali b'an bolo bi Sema Turosi fɛn fɛn tun bɛ Kidali an y'a bɛɛ faga ka ban ni min bɛ kuma in ta n'i t'a ta to yen an tɛmɛna Kidali ko la a mɛnna depuis vendredi i y'a faamuya bala Sema Turosi tun bɛ kan min kɔnɔ i y'a faamuya bala an ye kan bombarder ka minɛn fɛn fɛn tun b'a kɔnɔ k'a bɛɛ jeni ka tila ka Sema Turosi faga ka bɔ Kayi fo Alizeri a bɛɛ ye Mali ta de sɔsɔ cogo t'a la parce que maliyɛn tulo ka surun o bɛ taa jugulamɔgɔw de lamɛn olu bɛ to k'aw bila fili kɔnɔ olu bɛ to k'aw bila kunnasiri kɔnɔ n y'a fɔ aw ye n ko Kidali minɛna Kidali b'an ka sɔrɔdasiw bolo n'aw taara mɔgɔw lamɛn mɔgɔ minnu tɛ tiɲɛ fɔ aw ka ko b'aw yɛrɛ bolo dɛ a kunu mɔgɔ min ye ɲininka a ka ca ni mɔgɔ ba joli ye Kidali ko a ma foyi faamuya la ne dun y'a fɔ n ka video kɔnɔ ko Kidali kɛra Mali ta ye an ka sɔrɔdasiw ye Kidali minɛ an ka sɔrɔdasiw bɛ Kidali kɔnɔ ni min bɛ nin kuma in t'a ta n'i t'a ta a to yen nin de ye tiɲɛ fana ye sɔsɔ cogo tɛ nin na an tɛ kuma an kun fɛ dɛ an tɛna an sigi k'an da don ko la ko min dalilu tɛ an bolo Kidali ye Mali de ta ye bi dɔw b'a la ko sɔrɔdasiw ma don Kidali dɛ u ye Kidali de entouré n'o ye Kidali entouré Kidali ma k'an ta ya mais je comprends pas quoi n bɛna n da don Kidali ko la n'an bɔra yen an bɛ taa Burkina Faso olu ka cɛkɔrɔba dɔ fana sigilen b'a k'u kan yen a bɛ to ka jamana dɔgɔya a bɛ to ka autorité dɔgɔya Ibrahim Traoré y'a ta a k'u ma k'a sama bose ma i y'a faamuya b'a la fo kɛlɛkɛyɔrɔ la ni n'a kɛ cogo ye ni Asimi tun ye ɲɔgɔnna kɛ Kawuji minnu na an tun bɛ lafiya o ni Asimi tun ye nin ɲɔgɔnna kɛ Kawuji minnu na an tun bɛ lafiya an bɛna an da don o la i y'a faamuya b'a la ka Ibrahim Traoré fo n'an bɔra yen nɔ jɔn min bɛ Côte d'Ivoire i y'a faamuya b'a la Macron ka wulu min bɛ Côte d'Ivoire cɛkɔrɔba jugu in n'a sen bɛ a sadingɛ da la kusi de b'a la a ko min ye France Média du Monde olu fana sera Alassane Dramane Ouattara dara wulila i y'a faamuya b'a la k'a ka fɛɛrɛ kɛ olu bɛ se ka segin ka t'u ka baara daminɛ Mali Niger ni Burkina kɔnɔ cogo min na Alassane Dramane Ouattara ye lahidu t'aw ye k'ale bɛna o démarche daminɛ ko tɛ mɔgɔ ɲini mɔgɔ de b'a ɲini n'i y'a ɲini i b'a sɔrɔ Mali b'i ɲɛ ye Burkina b'i ɲɛ fɛn b'i ɲɛ bilahi ɲɛ kali ala la ni e sen donna nin dugu jamana saba in kɔnɔ n'i seginna k'a fɔ ne ma ko t'u mɔriya a molobaliya sake an tɛ jɛn n'a ye quoi k'an joli min k'an faga k'an kin ka tila k'an fiyɛ n bɛna n da don ale la k'a can garankɛ ma min da b'a wolo kan n'an bɔra yen nɔ an b'a laban ni Mariko ye Umaru Mariko ale hinɛ bɛ n'a bi dɛ Mariko kɛra kɔnɔ ye sigiyɔrɔ t'a la a ɲugun bɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen na Mariko depuis ni Mariko bɔra Siso kɔnɔ k'a bɛ taa dugu kɔnɔ ni maliyɛn fɛn fɛn mana bɛn o tigilamɔgɔ bɛ wo ci a la walima o tigilamɔgɔ bɛ poro ci a la walima o tigilamɔgɔ b'a essayer ka agresser Mariko n'ala ma fara k'a b'a yɛrɛ faga ɲɛ kali ala la ala min ka bon n ka kali ma ani faransɛw tɛ ani maliyɛnw tɛ maliyɛnden minnu bɛ Faransi kɔnɔ yan n'u ɲɛ dara Mariko kan u dusu de bɛ bɔ Mariko hinɛ bɛ ne la bi dɛ ko min kɛra Mariko la i y'a faamuya b'a la Kunasini Ivry-sur-Seine 94 400 an bɛna an da don o la Mariko fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ n'an bɛ taa an bɛ se yan'an ka don an sigikunba kɔnɔ an bɛ musobaw ka musoba fɔ Batuli Ɲangi muso min nana ka fantanw jigi tugu ka fantanw dɛmɛ i y'a faamuya la ka fantanw furakɛ ka minɛn san ka di fantanw ma ka hɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen di fantanw ma n'o ye Batuli an ka foli b'i ye hɔrɔnmuso ɲalen muso cɛɲumanba Batuli on ensemble gros bisous à toi an bɛ ɲɔgɔn bolo ni tun tɛ ka baara ɲuman kɛ i tɔgɔ tɛ fɔ yan dɛ walahi i ye fantan min dɛmɛ Mali kɔnɔ kuncili t'a ban i ye fantan min furakɛ kuncili t'a ban i ye hɛrɛ di fantan min ma kuncili t'a ban Batuli taa ni baara ye ni ala ye bila ɲɛfɛ i bɛ sen ka mɛn diyagoya mais i bɛ ka baara min kɛ a bɛ ka kɛ ala ɲɛna a bɛ ka kɛ malidenw ɲɛna an bɛ ka kuma min fɔ n'a y'a sɔrɔ ko wɛrɛ don ala kana barika don an na ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna don an sigikunba kɔnɔ CDEM i y'a faamuya b'a la n'o ye comme Mohamed Serifu Hayidara ale de ye CDEM sigi Mali la CDEM sigi kun ye mun ye walasa maliyɛndenw minnu bɛ tunga la olu bɛ se ka lafiya cogo min na parce que e conseil depuis Habib Sila taara i bɛ ka fɛ ka kɛ e conseil de diaspora ɲɛmɔgɔ ye
anw ma lafiya sɔrɔ u ka sira tɛ anw na u mago tɛ anw na maliyɛndenw bɛ sa maliyɛndenw ka baara bɛ tiɲɛ maliyɛndenw ka papiyeko bɛ tiɲɛ maliyɛndenw bɛ refile ka taa mali la anw ma nafa foyi ye comment ça s'appelle Abibu Sila ka conseil ɲɛmɔgɔya la an ma nafa foyi sɔrɔ a la an tora o tirikitɔrɔko la ka to o maɲumatɔko la Mohamed Serif Hayidara o nana i y'a faamuya b'a la hakilina sɔrɔ min bɛ se ka kɛ maliyɛnw ma lafiya ye ka taa CDM sigi maliyɛnden minnu bɛ tunga la olu bɛ se ka lafiya cogo min na Mohamed Serif Hayidara ale de photo filɛ nin j'espère que mɔgɔ caman bɛ nin cɛ in dɔn voilà nin de ye CDM sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye maliyɛnden minnu bɛ tunga la i y'a faamuya b'a la o bɛ se ka fa ni ba sɔrɔ cogo min na o jigi bɛ se ka tugu cogo min na o bɛ se ka lafiya cogo min na Serifu Hayidara ye o tɔn sigi n'o ye CDM ye ka maliyɛndenw jigi tugu ka maliyɛndenw dɛmɛ ni nafolo ye ka maliyɛndenw dɛmɛ ni papiyeko ye ka maliyɛndenw dɛmɛ ni fɛn bɛɛ ye ni jɛkulu nana fanga sɔrɔ ka sanga sɔrɔ i y'a faamuya b'a la ka fan bɛɛ minɛ dɔ y'i sigilen to Faransi yan ko Bedi Daramɛ Serifu ka tɔn bɛ ka fanga sɔrɔ a bɛ ka diya maliyɛnw ye parce que maliyɛnw bɛ ka lafiya hɛrɛ bɛ ka na Bedi Daramɛ sigilen to Faransi yan ale de filɛ nin Bedi Daramɛ Cɛbilen Daramɛ dɔgɔkɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ni mɔgɔlankolon in don Bedi Daramɛ mɔgɔlankolonba a y'a dɔn k'a fɔ ko Serifu Hayidara a ka tɔn ye fanga sɔrɔ i y'a faamuya la parce que a bɛ ka maliyɛndenw dɛmɛ maliyɛndenw bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ tɔn bɛ ka wuli ni fanga ye a ye téléphone ta ka Mohamed Serifu Hayidara wele ko Serifu Hayidara i ka tɔn min i ye tɔn min sigi k'ale bɛ fɛ ka don a la k'ale bɛ fɛ ka don CDM na Mohamed Serifu Hayidara ko problème foyi t'a la n'i bɛ fɛ ka don a la problème foyi t'a la a ye explication caman di Serifu ma ni n kɛra ɲɛmɔgɔ ye n bɛ se ka nin kɛ n bɛ se ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan n bɛ se ka baara caman kɛ Serifu kɔni danaya da i y'a faamuya b'a kan Bedi Daramɛ kan Serifu Hayidara ye danaya d'a kan i y'a faamuya b'a la o danaya Bedi Daramɛ ye o danaya bɔrɔtɔ tɔn dira a ma i y'a faamuya b'a la ka mandat ni fɛnw d'a ma ka autorisation d'a ma a ka CDM sigi Faransi yan ɲɛmɔgɔya ni fɛnw kalifara la waati min na a sɔrɔla k'a fɔ ko i y'a faamuya b'a la ale bɛ tɔn yɛlɛma ka k'a ta ye a bɛ san joli bɔ a kɛlɛ bɛ sen na hali bi i y'a faamuya b'a la cɛ nɔrɔlen bɛ CDM na u taara kiiri la Mali la kiiri dajara Serifu la papiye bɛɛ lajɛlen bɛ n kun a dalilu bɛɛ bɛ yan a preuve bɛɛ lajɛlen bɛ an tɛ kuma n kun fɛ dɛ information à la source u taara kiiri la kiiri dajara Serifu la i y'a faamuya la u taara kiiri fana la Faransi kiiri dajara Serifu la mais o bɛɛ n'a ta cɛ nɔrɔlen bɛ Serifu ka tɔn na an b'a ɲini maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fɛ Bedi Daramɛ ale de photo filɛ nin ye cɛ o cɛ b'a ka tɔn kɔnɔ n'i ma bɔ a ka tɔn kɔnɔ n'an y'i photo sɔrɔ n'i taara Mali la an b'i don kaso la dɛ parce que Mali kura min fɔra bɛɛ kan ka bɔ nkalon kɔnɔ ka tugu tiɲɛ kɔ Bedi Daramɛ de filɛ nin ye cɛ o cɛ bɛ Bedi Daramɛ ko Faransi ko CDM i bɛ nkalon kɔnɔ dɛ wa CDM tɛ Bedi Daramɛ ta ye u taara kiiri la Faransi yan kiiri dajara Mohamed Serifu la u taara kiiri la Mali la kiiri dajara Mohamed Serifu la o bɛɛ n'a ta Bedi Daramɛ nɔrɔlen bɛ cɛ ka tɔn na parce que a tɛ se ka tiga ci a tɛ se ka tɔn sigi a yɛrɛ tɔgɔ la i y'a faamuya wala a nɔrɔlen bɛ cɛ ka tɔn na ka to ka cɛ tɔgɔ tiɲɛ ka cɛ mankutu tiɲɛ k'a bɛ cɛ ka tɔn k'a ta ye diyagoya an bɛ Bedi Daramɛ kɛlɛ fo lahara i bɛ cɛ ka tɔn bila walima an bɛ ko da i ka garankɛ ma min da ba wolo kan ne b'a dɔn ko in kɛra nin cogo de la Mohamed Serifu Hayidara y'a ka tɔn siri walasa a bɛ se ka tungarankew dɛmɛ cogo min na tɔn nana fanga sɔrɔ i y'a faamuya wala Bedi Daramɛ téléphone ta ka Mohamed Serifu Hayidara wele k'a bɛ fɛ ka don a ka tɔn na Mohamed Serifu Hayidara ye yamaruya d'a ma i y'a faamuya b'a la ka tila ka k'a ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye tɔn ɲɛmɔgɔya dira a ma Abibu min ye comment ça s'appelle Abibu Sila ye monsieur Bedi Daramɛ wele ko n'a bɛ se ka i y'a faamuya b'a la tɔn in k'a tiɲɛ walima ka tɔn in i y'a faamuya b'a la k'a sili sa la ka tɔn in k'a kɛ jugu sago ye k'ale bɛ 10 millions di monsieur Bedi Daramɛ ma min ye Abibu Sila ye parce que ale kɛra conseil ɲɛmɔgɔ ye maliyɛnw ma hɛrɛ sɔrɔ u ma lafiya a Serifu nana nin tɔn in sigi ko CDM maliyɛndenw bɛ ka lafiya o tɔɔrɔ n'o dusukasi n'o hɛni o ye comment ça s'appelle Abibu Sila minɛ o sɔnna ka Bedi Daramɛ pousser ka bila ba falen kan n bɛ 10 millions d'i ma n'i sera ka comment ça s'appelle Mohamed Serifu Hayidara ka tɔn k'a k'i ta ye walima i y'a faamuya b'a la k'a bɔ Mohamed Serifu Hayidara tɔgɔ la 10 millions bɛ d'i ma wari min proposera Bedi ye Bedi Daramɛ o sinna ka taa cɛ tɔgɔ Mohamed Serifu Hayidara k'o tɔgɔ bɔ comment ça s'appelle récépissé la
k'a yɛrɛ tɔgɔ k'a la logo ni fɛnw k'u bɛɛ kɛ a ta ye fɛn de y'a poussé Habib Dramé de y'a poussé 10 millions dɔrɔn de dira a ma parce que min ye e conseil ɲɛmɔgɔ ye a ma se ka maliyɛndenw dɛmɛ Serifu bɛ ka maliyɛndenw dɛmɛ Serifu ka tɔn bɛ ka fanga sɔrɔ a ye Bedi de poussé n'a ma ɲa ko tɔn ɲɛmɔgɔya b'i bolo faransi yan i jija i k'a k'i ta i k'a bɔ Mohamed Serifu Haidara tɔgɔ la Bedi poussera a ye tɔn bɔ Mohamed Serifu Haidara tɔgɔ la Serifu wulila ka tɔn nɔfɛ u taara kiri la faransi yan kiri dajara Serifu la u taara kiri la Mali la kiri dajara Serifu la o bɛɛ n'a ta Bedi Dramé bɛ cɛ ka tɔn kɔnɔ kuma in ka jan dɛ ko in ka dun mais don o don an bɛ video ka ko in kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ Bedi kɔfɛ an bɛna bɛɛ bɔ yan k'a bɛɛ da kɛnɛ kan ka kulisi b'u la ka duloki b'u la k'u can-can Bedi Dramé de filɛ nin ye ka tila ka ɲini maliyɛndenw fɛ mɔgɔ minnu b'a tɔn in kɔnɔ a ye bɔ a kɔnɔ dɛ mɔgɔ minnu bɛ Bedi kɔ a ye bɔ a kɔ an bɛna an ka radar bila Bedi ka bureau kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ bureau in kɔnɔ k'aw bɛɛ photo ta ka taa di Mali kiiritigɛlaw ma parce que n'aw ko k'a bɛ tugu nkalon dɔ kɔ Mali kiiri bɛ se k'aw don kaso la bɛɛ k'i méfier nin waati in na an bɛɛ ka tugu tiɲɛ kɔ Mali kura min fɔra an bɛɛ ka tugu tiɲɛ kɔ an ka bɔ nkalon kɔ Bedi tɛ se ka ciga ci a yɛrɛ tɛ se ka tɔn sigi a tɔgɔ la a teri nɔrɔ cɛ ka tɔn na ani juguw fana b'a kɔfɛ ka pousser walasa Serifu ka tɔn kana fanga sɔrɔ et sinon ne ye CDR comité tora sigi yan mais yanni n ka sigi n ye Arasa de wele Arasa sɔrɔla ka mandat ci ka na ko n bɛ se ka tɔn sigi n'u ma bɛn n bɔra Arasa ka tɔn kɔnɔ n bɔra Arasa ka tɔn kɔnɔ k'a ka tɔn d'a ma ka taa n yɛrɛ ka tɔn sigi mais ale tɛ se ka tɔn sigi a tɔgɔ la parce que mɔgɔ t'a fɛ a jolimakaw go komi wulumusoni bo bi n bɛna ni e ka doso ye Bedi Dramé n ye n kali Ala la Ala min ka bon n ka kali ma n'i ma kɛ ɲuguntafe faransa i k'a fɔ ne ma ko t'u mɔriya n'i ma kɛ samiyabo ye hali muso n'i denw bɛ ban i la bilahi cɛ ka tɔn i b'a bila de i bɛ cɛ ka tɔn bila de doso bɛɛ lajɛlen bɛ n bolo komi n tɛna bɛɛ fɔ bi an bɛna kɛ fetɔn de ye don o don dɔɔni bɛ ta dossier la mɔgɔ minnu b'a kɔfɛ an bɛna bɛɛ da kɛnɛ kan Bedi Dramé taara Mali la mandat bɛ Bedi Dramé kan Bedi Dramé bɛ se ka minɛ Mali la mɔgɔ minnu ye Bedi Dramé kisi walasa a kana don kaso la an bɛna olu bɛɛ ta u tɔgɔ ma minisiri minnu bɛ Bedi Dramé kɔfɛ an bɛna olu bɛɛ ta u tɔgɔ ma k'u can-can yan Bedi Dramé bɔra yan ka taa Mali la mandat b'a kan n'a taara Mali la kan ka taa kaso de la parce que a binna Serifu kan k'a ka tɔn minɛ i y'a faamuya kiiri ye o tiɲɛ di Serifu ma mais Bedi Dramé taara Mali la a ma se ka don kaso la o Bedi kelen tila ka plainte don Serifu Haidara kama Mohamed Serifu Haidara kama Serifu Haidara minɛna ka t'o bila garde à vue la an bɛ Mali kura de kɔnɔ dɛ bilahi minisiri min b'a kɔfɛ sini n bɛna o ta tɔgɔ ma i y'a faamuya b'a la k'a di aw ma Mali bɛ jɔ tiɲɛ de kan nkalon tɛ marché yan tuguni i y'a faamu maa si ka hakɛ tɛ minɛ a la tuguni CDM i y'a faamuya b'a la Bedi ta tɛ bi Bedi Dramé ta tɛ sini Mohamed Serifu Haidara de ta don Bedi Dramé bɛ fɛ ka i y'a faamuya b'a la tɔn in k'a ta ye mais a ta tɛ k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ ye Mohamed Serifu Haidara tɔgɔ tɛ fɛn fɛn de la aw kana don a la a tɔgɔ tɛ fɛn fɛn a kana don a la Bedi tɔgɔ bɛ fɛn fɛn de la a ye bɔ a kɔnɔ parce que cɛ in tɛ maa ɲɛnama ye n b'a dɔn depuis Ala ka da ni ne ma bɛn k'an to campagne na 2018 Soumaïla Cissé ye wari nana n ka cɛ ye fan bɛɛ kɛ sɔni magɔrɔni ye wa n ka cɛ c'est même pas la peine n bɛ koda k'a ka dossier bɛɛ bɛ n bolo yan n bɛ koda kan depuis a bɛ baara kɛ bi mun comment ça s'appelle BDM na n bɛ cɛ in dɔn Bedi Dramé depuis a bɛ baara kɛ BDM na n b'a dɔn n bɛna walakan de ka di aw ma nin tun ye o yɔrɔ ye komi n tɛna kuma in bɛɛ fɔ bi n bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni de ka tila ka ɲini maliyɛndenw fɛ a ye bɔ cɛ in kɔ dɛ n'a ma bɔ a kɔ a bɛɛ bɛ kungo sɔrɔ nin tun ye o yɔrɔ ye comment ça s'appelle Mohamed Serifu Haidara a y'a ka tɔn sigi maliyɛndenw bɛ se ka lafiya diaspora la cogo min na n'o ye CDM ye o ma bɛn Habib Sila ma parce que Habib Sila o de tun ye Haut Conseil de diaspora ɲɛmɔgɔ ye depuis a kɛra Haut Conseil de diaspora ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔw ma hɛrɛ sɔrɔ u ma lafiya pa paga Serifu Haidara ye hakilina ta maliyɛndenw bɛ se ka lafiya cogo min na ale ka hakilina o kɛra maliyɛndenw ma hɛrɛ ye o bɛnnen tɛ Habib ma o ye nin lagasa in bila k'a ka cɛ ka tɔn kɛ a tɔgɔ la ko Bedi ka cɛ ka tɔn suɲa muso bɛ suɲa wari bɛ suɲa i y'a faamuya hali den yɛrɛ bɛ suɲa mais k'a fɔ ko tɔn bɛ suɲa nin ye siɲɛ fɔlɔ de ye k'a ye quoi ja tɔn zone fana bɛ yen ka mɔgɔw ka tɔn suɲa o zone fana bɛ diɲɛ kɔnɔ ma nin ye ma nin mɛn si de ma labɔli kɛ
Abib Sila est poussé. Quoi ka Serif Haidara ka Tomimba Torola Francia. Ko Bedu ko elema ere Torola. Ko no sera ka ko 10 millions bedi Bedu ma. Aya elema Torola. Outra cour d'appel là ya. Serif Haidara de taille Tony. Outra Kirla Malla Abdeso Beple. Après vous bella Jelemba. Check ka fembe. Article info ka table article 20 la bella Jelemba. Mais na be public ka pas sans fait. Outra Kiri fin na abeda jara chela. Mais Chetra Kasola Mase, Chetra Malla Masega do Kasola. Che Bora and Kata Malla Masega do Kasola. A femme Che Balika do Kasola. Ameno Befoya. Mali be Jotinia deka. Galonte Tegan Tunida. Amete Mekaboy. Ambeta Kidal. Nebalma Nyafo Auyonko Kidal Minana. Moko Chamamba Kunfe. Moko Chama Fonabe Kata do de Lame Moromunu Nafatula. Anga gouvernement a communiqué que depuis vendredi terminé le 3 novembre 2023. Sema Turodsu. Ya famia bala o dona kamin kono. Ministre e kamin di Sema Turodsu ma. Ya famia bala. Ya anye kain bunte. Mina fin tumba kono ka bejeni. Communiqué fleni. Depuis le 3 novembre 2023. Mais harbi malé ombe kuna siri kono de. Harbi mgodo be ka malé ombla fili la ko kidali mamine. Ko anga sorasu madu. Anga sorasu ka communiqué flé. Depuis vendredi terminé le 3 novembre. Il y a fallu la Kamin Tundra, Sema Turosuma, Anye Kain bombardé, Mina fin tumba kono ka bedjeni, Katla ka Kain mine Kain mantega kono bi, Sorasu ka communiqué flé, Fama ka communiqué flé. Nema ni sebente. Anga Sorasu de ni sebe. Minisima e Kamin blaka di Sema Turosuma, Anga Sorasu ye Kain bombardé, Mina fin tumba kono ka bedjeni, Turosu fin tumba kono ka befara. Kida liban tege kono bi. Il y a fallu la communiqué flé ni. Voici le communiqué. Ni bébé ira oula, au benat obeta mourer la main. Ni bébé fouillé, au benat obeta mourer la main, mon boubla filikono. A Kidali Mali de Taïbi, a te korobo soso chogotala. Kidali minana bi, Kidali banga fama au boulot. Kabo kaifo, fofo lahara, a be Mali de Taï. A ni mimbe nou kuma intata, ni tata toi. Ras balaira du l'homme tranquille depuis Paris. En tout cas, qu'on fait et on te galon tege parce qu'un bon y'en a de bien, la mêlée de bi. Moi mon bi la mêlée galon tege au lieu de tege là, ou te la mettre au ni. A ka fo bébé qui hakili si kongo mira na mode. Kuma fin be foyer kerefe. Mali sura sou mado kidal de a la menine de ou maseka do folo a be galon fin. Anga sura sou ye kidal mine depuis le 3 novembre. Kamin tundura turosu mako kanka jeni. Mina munu tumba kono ka jeni. Turosu munu tumba kono ka befara. Kambanga sorasu bolobi. Mais bara de ma ban folo. Parce que oye bomu chama de dugukolo duguma. Ane kidal dugu museni munu be. Oye bomu chama do olu yoro nuna. O bara nun de be ka ke folo. Ni o bomu bo. Sake o bomu nuna betira ka ban folo ka bebo dugukolo duguma ka dugu museni nunu ka befara nyoron ka. O la me solo ka communiquer ke. Ameta sara nyimi kidali. Ya famille ameta donc kidali ameta feti ke. Ya famille mais ka foko trosu ma abanga sorasu bolo. Ras balaira de l'homme tranquille depuis Paris. Information à la source. Ben kali ala minka bonga kalima. Anga sorasu dona kidali. Ben mesega ka ben kali ala minka bonga kalima. Kidali kono bi anga sorasu be. Atete menen kande. Aibe do ye hadi bote danina. Ambe do ka la ka hina wala ka dara sumaya. Malit la la peu. Anga sorasu tla la bara la ka ban peu. Turosu fen mali kono ya be kunchi. Turosu jugubaw olu be batan. Minye comme ça s'appelle ag intalakawye. Ya fa me olu be fara ka ban peu. O be fara ka ban. Ani min ba ta ata ni tata atoy bara ko ni bana en fait. Atoy dron gouvernement ka boka communiquer ke angata fête ke kidali. Anyela banga bietre kata fo kidali kata donc e. Ya famille bala kata sogo nyime. Kata njia. Ya famille bala. Ma ne avons ko barabana mais ateka dane ka kuma la barabana ame un moko betla ka nyinga tu mbeka sere vidéo la barabana amena. Ambe teme ka bueno ambeta Burkina Faso. Minye chogolba ni chogolba ya la ay ni chogolba la je. Volonté de contribuer à l'avancée de ce pays. Parce qu'il est de notre devoir, en tant que patriote, parce que nous croyons à l'avenir de ce pays-là, d'apporter ce que nous pensons être le meilleur pour nous permettre d'avancer. C'est-à-dire les critiques que nous faisons,
vise un seul objectif, ce n'est pas nous autosatisfaire, c'est vraiment participer de manière honnête à l'avancée de ce pays-là. Parce que ce n'est pas une lutte que nous avons commencé aujourd'hui. J'ai vu des gens qui font aujourd'hui leur propre histoire. Je ne ferai pas la mienne. Depuis ala kuda ma chiga chi Burkina chira kutui depuis Ibrahim Traoré nana abeto ka ti sigi plateau la ka Ibrahim Traoré ka doya ka u ka bara beke fuye Ibrahim Traoré ma fuye fuye kunu ya mine ambe rob na ko mi bi abe kelekero la ni chokora pa aw nya bala ambe domina ko mi bi abe kelekero la bana jugu fura jugu ye ni ko doka sute ko ala ti ka dugu jede ni ndoron da solution ki sigi ko fanga min be otise min be sebe min ka ta kelekero la ka nyana boye ni ndoro na solution ye ki sigi wazarenka ya fa me ka jamana burja wati mina jamana be ka kan tai wati mina ben ni sonjale ndo jamana koro e ka ti sigi ita doro no fe ani kafe denya doro na ko bara make Ibrahim Traoré aleti do ka solo jamana ka ta dépenser faut ibe ta bara de ka bi mina de ka ta ne koron fe e wa faut se ki ka koron fe ta ka bali ale bi minɛ de ka taa ne kɛlɛkɛyɔrɔ la ka marifa d'i ma min bɛ se mugu ci ka turusuko ko ban mugu ci ka Burkina kɛlɛ ban ale bɛ taa ni o yɔrɔ de la filɛ cɛkɔrɔba dasi bɛɛ jɛlen don a kunsigi bɛɛ jɛlen a tɛ ala dɔn a tɛ kɛra dɔn politicien voleur an bɛ don min na komi bi u bɛ k'a degi marifa ci la i y'a faamuya bala u bɛ k'a degi kɛlɛ kɛ cogo la ani turasiw bɛ ɲɔgɔn na olu bɛ ka kisɛ kɛ ka can ye n'i bilala nin sen n'i nana i bɛ hakili sigi k'a firi ala jugu bɔnɛma wolo ni kunsigi bɛɛ jɛra Burkina tun bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ maa mi kumakan mɛn Burkina cira maa mi kumakan mɛn bi Burkina bɛ ka segin a danbe kɔnɔ a bɛ plateau ni ɲɔgɔn cɛ ko Ibrahim Traoré k'a bila k'a tɛ se e min bɛ se bilahi ni ma Burkina bolola ye marifa y'an b'a dugu kɔnɔ ye e min bɛ se dɛ i filɛ nin fɔlɔ na n'i ma torosi 150 faga e tɛ segin tuguni e bɛ to yen nin kafiriden ninnu de b'an tu la n'an ka ɲɛmɔgɔ sera ka nin faamuya k'u siya latunu ka denkolonden ninnu bɛɛ faga ka bɔ an da la an bɛ lafiya sa parce que denkolonden a ma yi t'u la ni k'aw ji mina ɲɔgɔn na ni olu mɛnna Mali kɔnɔ ka den 30 ni kɔ wolo olu bɛ kɛ mun ye n'u fa yɛrɛ tɛ o de la denkolonden ninnu k'u siya latunu u kana denw wolo tuguni quoi u kana den wɛrɛ di an ma quoi parce que n'u ye denw di an ma olu bɛ k'u ɲɔgɔnnaw de nin de kɛra Burkina Ibrahim Traoré ale t'i don kaso la a t'i fa nɛni a t'i ba nɛni a b'i bila ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ de la cɛkɔrɔba bɛ kasi la bi a ka bon hakili ma cɛkɔrɔba in bɛ kasi la bi a ka bon hakili ma a se k'u ka kuma sugu bɛɛ fɔ ka deli sugu bɛɛ kɛ Ibrahim Traoré ko e min bɛ se dɛ i bɛ taa ɲɛnabɔ kɔrɔn fɛ de regarde le vieux con la cɛkɔrɔba sen b'a sa dingɛ da la a bɛ ka faso buruja ka nkalon da faso la a ka intérêt nɔfɛ Ibrahim Traoré a bila ka taa fɔrɔn na n'i ye tile 3 kɛ i tɛ ji min i tɛ muso ye i bɛ tile kɔrɔ i bɛ fiɲɛ kɔrɔ ye i bɛna dɔn ko ala ye ka min ɲɛgɛn Batara den fugari den bɛɛ dalen bɛ Bamako Burkina Faso Wagadugu ninnu sɔrɔsiw bɛ k'u nin di waati min na o bɛ saya ni balo cɛ waati min na den lankolon dɔ ka t'i sigi kɔnɔ ko baara tɛ ka kɛ u t'u musow ye u t'u denw ye u tɛ dumuni kɛ waati la u tɛ ji sɔrɔ sake u t'u mi u tɛ sali waati la u tɛ sunɔgɔ waati la walasa ne bɛ se ka lafiya cogo min na dɔw bɛ t'u sigi k'olu bɛɛ lagosi ninnu tɛ se a ye ninnu bɔ yen u ka intérêt dɔrɔn kama an b'i ku minɛ ka taa n'i ye e min bɛ se i ka taa dilan ye ala ka barika don Ibrahim Traoré la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Burkina Faso a ye video partager dɛ an ma se a diya yɔrɔ ma fɔlɔ Mariko ko kɛra Umaru Mariko la walahi n bɛna n da don a la non ko Mali jɔra ka ban pewu Umaru Mariko ko kɛra ale la n bɛna n da don o la sa a ye video partager dɛ an ma se a duma ma yɔrɔ ma fɔlɔ video ma diya fɔlɔ dɛ sɔɔni la a bɛna diya quoi ne balimaw an bɛ taa Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara dara wulila a ko Faransi Média du Monde olu de sera Alassane Dramane Ouattara ma k'olu bɛ fɛ k'u ka baara daminɛ Mali kɔnɔ ani Burkina Faso ani Niger Alassane Ouattara ko ma ko problème foyi t'a la ni ala na kɛra sɔnna u b'u n'u ka baara daminɛ parce que ale tɛ dɛsɛ Mali la ale tɛ dɛsɛ comment ça s'appelle Burkina la ale tɛ dɛsɛ Niger la a Faransi mana u jigi da ale ka fɛn fɛn na i y'a faamuya b'a la hali n'ale tɛ se a b'a fɔ tubabu ma ko oui i ye layidu ta ye ko bɛ Asimi Goyi ma se i ye layidu ta ye ko Bazoum bɛ segin ka na o ma se Ibrahim Traoré y'o kɛlɛ cogo cogo i ma se
mais comme ne rata u danga den dama de tege be ɲɔgɔn bolo yo u danga den dama de tege be ɲɔgɔn bolo yo aw tigɛra cɛ la siɲɛ joli hali bi médiaw be ka taa k'aw bɛ taa baara daminɛ média minnu y'an faso ci média minnu bɛ nkalon tigɛ média minnu tɛ ala dɔn fɛn min b'a k'u ɲɛna u bɛ taa k'o kɛra u ɲɛna olu sen tɛ don Mali kɔnɔ tuguni dɛ an ka Alassane Ouattara lamɛn n bɛ sɔrɔ k'a can a y'a lamɛn dɛ. Samedi 4 novembre 2023, bonjour, le président Alassane Ouattara a indiqué que la Côte d'Ivoire va s'engager pour le rétablissement de RFI et France 24 au Mali, au Niger et au Burkina Faso. Suivons ensemble un extrait de ses propos. J'ai le plaisir d'accueillir à la présidence Madame Marie-Christine Saragosse, qui est PDG de France Média Monde, vous voyez, hein? Donc, qui gère RFI et France 24. Je voudrais dire à quel point nous estimons que ces médias font un travail de couverture totale de l'évolution et de la situation en Afrique et dans le monde, et les encourager à poursuivre. Nous savons qu'il y a des interruptions dans un certain nombre de pays voisins, et je lui ai dit que nous allons nous engager à faire en sorte que les choses évoluent dans ces différents pays, parce que c'est important, l'information des populations. On tenait à être ici parce que... E ni ala na kɛra cɛ e bɛ se ka taa Mali kɔnɔ bi ko e bɛ Assimi deli ko ninnu ka segin ka na e ni ala na kɛra cɛ e bɛ se mais n'i ye mɔgɔw ka wari minɛ k'a dun i b'a manamanakan de fɔ quoi ka mercenaire 49 bila k'u ka taa Malienw faga o dimi bɛ anw na e bɛ tila tuguni k'i bɛ kojugukɛla wɛrɛw dɛmɛ k'olu ka taa Mali kɔnɔ bɛ se ka taa cogo jumɛn Alassane cɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye sa i tɛ se ka fɛn min k'a f'u ye k'u tɛ se mais n'ale ɲa ni tubabu ɲa kɛra naani ye a tɛ se k'u sɔsɔ quoi n t'a dɔn mun mɔgɔ sugu don quoi ale ko ne t'a dɔn tubabu ninnu de y'ale dilan walima mun mɔgɔ sugu don diɲɛ kɔnɔ je sais pas quoi ani tubabu ɲa mana kɛ naani ye hali a tɛ se ka ko min kɛ a b'a fɔ o ma ko oui ko n bɛ se k'a kɛ mercenaire kɛmɛ ni comment ça s'appelle mercenaire 49 jɔn de y'u bila k'u ka taa Malienw faga jɔn de ye Burkina kɛlɛ yan jɔn de ye CEDEAO bila k'u ka sanction da anw kan ni RFI kelen u ye nkalon min da anw na ka jamana cili min kɛ nin bɛɛ kɛra ka e to e ma Afiriki dɛmɛ bi olu dɛsɛlen se t'u ye tuguni olu ka t'u jigi da e kan e k'a fɔ olu ma ko oui i bɛna u jigi tugu e bɛna ko sugu bɛɛ kɛ walasa u bɛ se k'o t'u ka baara daminɛ Mali kɔnɔ cogo min ala ye e dilan ministre y'an gɛn yan mais mɔgɔ tɛ datigi bali da sago fɔ e b'a dɔn ko nin tɛ se ka kɛ Mali tɛ sɔn abada ninnu ka don yen tuguni yanni Faransi ka wuli ko bɛ taa se e ma k'olu ka médiaw ka kuma Mali kɔnɔ o tɛ RISI média bila ka kuma yan RISI média Faransi y'a datugu yan san joli RISI média min tun bɛ yan Faransi y'a gɛn ka bɔ yan yanni olu ka taa e deli ko o ka RISI ta bila fɔlɔ k'u ka baara daminɛ yan RISI ta min bɛ yan n'u y'a datugu k'o bila ka baara daminɛ olu ye RISI média gɛn i y'a faamuya k'a bɛ ka nkalon de tigɛ i y'a fɔ k'a bɛ ka olu ka jamana ci olu fana ka média min tun bɛ an bolo n'a bɛ ka nkalon tigɛ n'a bɛ ka turasiw dɛmɛ an y'o gɛn olu ma RISI ta bila e bɛna ko an k'olu ta bila a tɛ marché Alassane Dramane Ouattara ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba cɛ i bɛ ɲini ka kɛ jugu sago ye dɛ bilahi ne yɛrɛ ta conseil t'a bolo de wa walima nin ye mun mais comme a muso de ta ye Côte d'Ivoire ye sisan ni bɛ se ka ni tɛ Alassane e sen tɛ se ka don Mali kɔnɔ i sen tɛ se ka don Burkina i sen tɛ se ka don Niger e bɛ nin ko in dilan cogo jumɛn ne ɲɛ t'o de la quoi moi je vois pas e bɛ se ka nin ko in dilan cogo jumɛn je vois pas mais ale ka ala de ye tubabu ye hali tubabu muso n'a ɲa dara kan a tɛ se k'a sɔsɔ a yɛrɛ b'a dɔn ko min tɛ se ka kɛ fɛn min solution t'a bolo hali muso o de mana wuli Alassane ma ni tubabu kɔni don Alassane tɛ se k'a sɔsɔ mais an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya i y'an kɔ kiti min na ala ka nɔgɔya bilahi ɲɛ kali ala la Assimi Ibrahim Traoré Abdramane Tchani RFI ni France 24 olu to kuma an ka jamana kɔnɔ tugun parce que ninnu d'an ka jamana ci n'i t'o kalama fɔlen fili ye i dun b'a kalama France 24 tɛ foyi tigɛ ni nkalon tɛ a tɛ foyi passé ni turasiw ka information tɛ min ye RFI ye u bɛ turasiw de dɛmɛ information passeli la a ka France kɛ nanbara ye ka France kɛ jugu sago ye i b'u ka média de gɛn n'i y'u ka média gɛn o tɛ se ka foyi kɛ la tuguni parce que u ka média ninnu de bɛ jamana ci n'u t'a ye
ko média nu de be galon da mɔgɔw la an y'olu gɛn lafiyalen k'olu ka tila ka segin ka na joli bɛ suma nɛn kan e tun kan ka ala minɛ i sen b'i sa dingɛ da la ko non n tɛ se i tun kan ka jɔn ko ala fo a se tɛ ɲɛ ni mali man di bi ni burukina man di an tɛ ɲɔgɔn tɔgɔ fɔ bi i tun bɛ se ka jɔn ko ala fɔ ninnu ye mɔgɔw tun bɛ danaya wɛrɛ da i kan mɛ tubabuw mana se e ma ni fɛn fɛn ye i b'a fɔ i ma ko oui o mana se e ma ni kuma fɛn fɛn ye i b'a fɔ oui n bɛ se k'a kɛ Niger ta y'a fɔ k'i bɛ Bazoum lasegin fanga la Bazoum bɛ min Mali ta i k'u bɛ sanction dɔw kan ni sanction dara an kan n'an sɛgɛnna i y'a faamuya la an bɛ tugu tubabuw kɔ Mali tɛ n'a ka sira kan i ye courant tigɛ anw na yan an sara wa a ye fournisseurs datugu yan Mali sara wa an ma sa dɛ mercenaires 49 u minɛna aéroport la u bɔra Côte d'Ivoire de marifa b'u bolo fɛn bɛɛ b'u bolo u tun bɛna taa Mali ci e ni ala na kɛ cɛ bɛ se ka taa négocier Mali kɔnɔ e ni fa ni ba cɛ bɛ se ka taa négocier Mali kɔnɔ mɛ cɛ tɛ tubabu jɔn don tubabu muso furu dɔ filɛ nin ye dɛ tubabu muso furu dɔ filɛ nin ye ni ba ni farafin ɲɔgɔn na ka taa tubabu musokɔrɔba dɔ ta a furu dɔ ni tubabu muso in de ta ye jamana ye bilahi ninnu sen tɛ don Mali kɔnɔ tuguni bilahi ɲɛ kali ala la tɔɔrɔ min b'an kan France 24 RFI don ninnu sen tɛ don Mali kɔnɔ tuguni Alassane hali ni jɛnna k'i kunkolo maga kabakolo de la Asimi t'i ka telefɔni yɛrɛ ta kuma ma se ninnu ka taa baara daminɛ Mali kɔnɔ i y'i ka courant tigɛ anw na yan ka mercenaires bila ka taa an ka jamana kɔnɔ k'a essayer ka Burkina ci k'a essayer ka Niger ci Français y'i bila baara fɛn fɛn na i dɛsɛra de sinon tun bɛ fɛ k'a bɛɛ ɲagami an ka e don an jugu ye ko e bɛ n'i da don an ka ko la ko e bɛ jugu bila u ka taa installer anw ka jamana kɔnɔ mais va te faire foutre fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min d'a kɔnɔ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ video laban ni Mariko ye ne balimaw a ye nin yɔrɔnin partager dɛ aw ka nin yɔrɔnin tigɛ aw ka ci Mariko ma kunasini Mariko de wulila k'ale bɛ taa dumuni kɛ min ye Ivry-sur-Seine 94 400 k'ale bɛ taa dumuni kɛ olu ka foyer la kunasini vendredi k'ale bɛ taa dumuni kɛ Ivry-sur-Seine 94 foyer la parce que kɔngɔ b'a la muso t'a bolo yan den t'a bolo yan foyi foyi t'a bolo a bɛ si dɔ de ka le dugu ma a kɛra a bolo laban ko juguya dan ye kɔngɔ y'a minɛ k'a bɛ taa dumuni kɛ Ivry-sur-Seine foyer la fayeladenw ɲɛ dara a kan o ko yan tɛ i tɛ dumuni kɛ yan olu y'a gɛn ka b'u ka foyer la ne balimaw n'ala ma fara Mariko kan a b'a yɛrɛ faga bilahi ɲɛ kali ala la ni ala ma fara Mariko kan a bɛ fini bila Mariko de wulila kunasini k'a bɛ taa dumuni kɛ Ivry-sur-Seine 94 400 olu ka foyer la maliyɛndenw ko k'a sen tɛ don olu ka foyer kɔnɔ a tɛ dumuni kɛ olu ka foyer kɔnɔ u y'a gɛn ka b'u ka foyer la juguya kɔ filɛ nin galon kɔ filɛ nin e mana taa yɔrɔ la maliyɛndenw bɛ wo ci la i mana taa yɔrɔ la ko i bɛ taa wari b'u kun ka dumuni kɛ maliyɛndenw tɛ sɔn Mariko laban bɛ kɛ cogo di a bɛ sa de yan a yɛrɛ tɛ se dumuni tobi la a y'a sigi kɛ Bamakɔ a ma dumuni tobi dege a bolila ka na muso t'a bolo den t'a bolo foyi foyi t'a bolo yan ni kɔngɔ y'a minɛ fana n'a ko k'a bɛ taa dumuni kɛ maliyɛnw ka foyer la parce que o de da ka nɔgɔn Mariko tɛ baara la sinon minisiri kɔrɔ ka taa dumuni kɛ foyer la o ye taa tiɲɛ de ye o minisiri kɔrɔ ka taa dumuni kɛ foyer la foyi tɛ ni taa tiɲɛ tɛ wari t'a bolo a tɛ baara la papier t'a bolo foyi sans papier ye a foyer dumuni tɛ tɛmɛ 5 euros kan walima 4 euros a dɔgɔyalenba 3 euros Mariko taara k'a bɛ taa o de dun foyer la mɔgɔw ko yan tɛ a ye kasi sugu bɛɛ kɛ kɛnɛ ma a hinɛ ma mɔgɔ si minɛ a ye kasi sugu bɛɛ kɛ kɛnɛ ma maliyɛndenw ko yan an ka dumuni tɛ don i da la yan i n'i ka wari i bɛ segin de parce que i ye Mali buruja i ye galon da Mali la i ye jugu dɛmɛ Mali kan i ye maliyɛndenw tɔɲɔ an ma n'i ye yɔrɔ o yɔrɔ i y'a faamuya la an b'i gɛn de an bɛ wo ci la cɛ baara ɲuman filɛ k'i faso fɛ a nafa ka bon ni fɛn bɛɛ ye Mariko de ye Mali lagosi k'a di Faransi ma o Faransɛ kɛlɛ ninnu ko k'o tɛ papier d'a ma parce que a delila k'olu yɛrɛ lagosi bon n'a fɔra ko Mariko ni Faransi tɛ ani maliyɛnw fana tɛ Faransi yan cɛ ça fait mal hein ça fait très très mal cɛ taara dɔrɔn k'a bɛ taa dumuni san ka dumuni kɛ kɔngɔ b'a la minɔgɔ b'a la maliyɛndenw minnu bɛ foyer la ko k'a tɛ dumuni kɛ dɔw tun bɛ ɲini k'a bugɔ dɔw ye wo ci a la dɔw ye daji tu a la dɔw y'a tɛgɛ minɛ k'a pousser k'a labɔ kɛnɛ ma ne ko n terikɛ ma n k'aw tun kan ka filmer sa
aw tun kan ka filmer quoi wa n'aw tun y'a filmer o yɛrɛ tun bɛ ɲa quoi mais o ma filmer a hinɛ mɔgɔ caman a kana filmer a y'a to yan o kɔni y'a labɔ quoi a ma dumuni kɛ yen tuguni quoi maliyɛn bɛɛ kɛra sɔrɔdasi ye bi maliyɛn bɛɛ bɛ mali fɛ bi maliyɛn bɛɛ bɛ asimi kɔ bi danbe bɛ maliyɛn bɛɛ la fo mariko ni buba fana n'a ɲɔgɔnna o a filɛ nin ye komi ni nin tun ye buba fana yɛrɛ de o tun b'a kun ci mais ko mariko de o ta tiɲɛna déjà o ye dumuni tigɛ a la bon n'a ko k'a bɛ taa dumuni kɛ restaurant na o da ka gɛlɛn 12 euros 20 euros 30 euros o wari tɛ mariko ko parce que a tɛ baara la papier ma sɔrɔ n'i ma papier sɔrɔ i bɛ baara kɛ cogo di maliyɛn denw n'a ma hinɛ cɛ la a bɛ sa dɛ e m'a fin cogo e m'a fasa cogo ye hami b'a la bi degun b'a kan bi a ka bon hakili ma awa nin de kɛra mariko la kunun sini iviri sur scène 94 400 mariko taara k'a bɛ taa dumuni k'u ka faye la denw ma sɔn a ka dumuni kɛ ye u y'a gɛn ka b'u ka faye la u ye mariko gɛn ka b'u ka faye kɔnɔ k'a tɛ dumuni k'olu ka faye kɔnɔ a bɛ taa dumuni kɛ min sisan mariko bɛna laban cogo di a mana taa faye fɛn fɛn na mɔgɔw b'a gɛn maliyɛn denw mana ye hali métro de kɔnɔ u bɛ daji to a kun u mana yɔrɔ la u bɛ wo ci a la mariko bɛ laban cogo di cɛ hali ka taa lahara o da ka di la ka tɛmɛ diɲɛ kan parce que mɔgɔninfin mana kɛ tan baloko yɛrɛ t'i la tuguni kɔ ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ de kɛra mariko ta ye ala k'an kisi laban ko juguya ma a nin de kɛra an ko an bɛ nin da tulo kan maliyɛn denw n'a ka di min ye kɛ tiɲɛ fɛ n'a man di min ye kana kɛ tiɲɛ fɛ n'a ka di kɛ ala fɛ n'a man di kana kɛ ala fɛ ala mago tɛ mɔgɔ si la i mana fɛn fɛn kɛ i y'a kɛ yɛrɛ ye a mariko ye juguya ta ka ATT sɛgɛrɛ fo ka taa fara turusu kan ka ATT mankutu tiɲɛ ka ATT ka fanga bin mariko sababuba de b'a la mariko jɔyɔrɔba de b'a la ka Musa ka fanga tiɲɛ ni mariko kelen de tun b'a kɔfɛ ka Buwa ka fanga tiɲɛ ni mariko de tun b'a kɔfɛ perezanya ka d'a ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan k'a kɛ hasidi bilen ye asimi ninnu fana nana a ma jɔyɔrɔ sɔrɔ ko fo k'a k'olu fana ka fanga tiɲɛ a kɛra jugu sago ye président fɛn fɛn mana na mariko bɛ nkalon da i la président fɛn fɛn mana na mariko b'i juguya président fɛn fɛn mana na ni mariko ma ta sɔrɔ a bɛ mankutu tiɲɛ fu o kɔmasegin de b'a ma hali dumuni gansan n'a taara k'a bɛ taa san k'a dun ni maliyɛn denw bɛ yen o tɛ sɔn n'a taara k'a bɛ taa dumuni kɛ fa ye la maliyɛn denw b'a gɛn e cɛ kɛra i bolo baara ye dɛ kiri bolo baara ye dɛ kun an ye nin information de sɔrɔ an ko an b'a da aw tulo kan mariko binna mariko ta tiɲɛna mariko kɛra juguw sago ye u y'a gɛn vitiri fa la jama taara jɔ k'a lajɛ a bɛ kasi la jama taara jɔ k'a lajɛ a bɛ kasi la u y'a gɛn kɔngɔ b'a la i y'a faamuya b'a la mɔgɔw ko k'a tɛ dumuni kɛ fa ye la u y'a gɛn a taara sigi kɛnɛma a bɛ kasi la mɔgɔw bɛ ka taa lajɛ Umaru Mariko ala ka hinɛ la an bɛ bi ta bila yan nin tun ye bi ta ye ne balimaw Mariko hinɛ bɛ ne la dɛ wallahi Mariko hinɛ bɛ ne la Maliki fana y'o ka video ye sinon an bɛ kuma ale fana kan ni mɔgɔ saba Mariko Maliki Konate Buba Fane ne ma d'a la ni maliyɛn denw bɛ kɛ ninnu fɛ tuguni dɛ ne ma d'a la ni maliyɛn denw ne filɛ nin sa ni ne taara fa ye la cɛkɔrɔbaw bɛ kasi tellement que faso kanu bɛ n bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan ni ne donna fa ye kɔnɔ cɛkɔrɔbaw bɛ kasi bilahi suma wala u b'u bolo d'u kun a dɔw bɛ 50 euros di yan a dɔw bɛ 100 euros di yan a dɔw bɛ 20 euros di yan a dɔw bɛ 10 euros di yan ko n bɛ sira min kan ko bilahi ko faso kanu sira don ni kɛra faso fɛ mɔgɔ bɛ k'i fɛ ni kɛra tiɲɛ fɛ mɔgɔ bɛ tugu i kɔ cɛkɔrɔbaw b'u bolo d'u kun ka wari di ne ma mais ni Mariko taara k'a bɛ taa dumuni san fa ye kɔnɔ ni mɔgɔw ɲɛ dara kan u b'a gɛn de n'anw taara fa ye kɔnɔ mɔgɔw bɛ nisɔndiya de n'anw taara fa ye kɔnɔ mɔgɔw bɛ sewa de n'anw taara fa ye kɔnɔ ni mɔgɔw y'a ɲɛ i y'a faamuya b'a la mais ni mɔgɔw ɲɛ dara Mariko kan u b'a gɛn de Mariko différence filɛ dɛ kɛ tiɲɛ fɛ ala bɛ k'i fɛ kɛ tiɲɛ fɛ jamana kɔnɔdenw bɛ k'i fɛ baara kɛ tiɲɛ kan hɛrɛ b'a kɔfɛ i filɛ nin sa a kiri bolo don ko ni don ko ma i ni faransi tɛ i ni maliyɛn denw tɛ i ni foyi foyi tɛ i ni muso ni denw tɛ foyi wari t'a bolo ka tobili k'a ka so foyi a ma degi dumuni tobi la wari t'a bolo ka taa dumuni kɛ restaurant na sinon ni ne bɛ nin condition na n bɛ tunu de komi Buba fana n'a ka ko bɛɛ o tununen don mɔgɔ t'o ye o u bɛ taa pati kalama ka barama sigi tasuma la dɔrɔn ka pati k'a la a bɛ gan dɔrɔn a bɛ sauce tomate bɔ a sanfɛ dɔrɔn k'o ɲimi ye hali fana k'o ɲɔgɔn kɛ i bɛ taa magasin na pati fɛn tɛ tɛmɛ a paquet kelen tɛ tɛmɛ 2 euros kan
i b'o san ka sauce tamati in fana san o tɛ tɛmɛ 2 euro kan i bɛ pati balabala dɔrɔn i bɛ sauce tamati yɛlɛma kan i b'o ɲimi ka ji ma kan k'i da i ka soni kɔnɔ ye k'i ka télé lajɛ mais ne ko k'i bɛ taa fa o de la ko ka taa ɲɛnafin bɔ i yɛrɛ la walima ka taa dumuni kɛ maliyɛndenw t'i fɛ u tɛ fɛ k'i ye i bɛ malo sɔrɔ a ko la fayila taga in dabila sinon dɔ b'i bugɔ mɔgɔw tun bɛ fɛ k'i bugɔ mɔgɔ de ye delili kɛ a filɛ nin i ma dumuni na ala ka hinɛ